Ambe Bamako News TV filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo ni wagati in na Mali kɔnɔ ko Mali kɔ kan ka f'u ye k'u k'u bisigi la an ka kunnafoni sentennimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la an b'a daminɛ ni Mali kunnafoniyaw ye. Ansongo Bamba commandant ni o ye Ansongo préfet ye ale kɔni n'a ka chauffeur a n'a ka garde corps u taatɔ Gawo u ka baara dɔw la Banbati tigilamɔgɔw kɔni binna u kan k'u minɛ ka taa ni u ye. A kɛra kunun araba avril kalo tile 2 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 6 waatiw la. An bɛ ladɔnniya k'a fɔ ko a yirala k'a fɔ ko nin sira ninnu kɔni ye Banbati tigilamɔgɔw dagayɔrɔ ye. O hukumu kɔnɔna la jamana kɔnɔden caman n'a ka jan ni yɔrɔ sigibaaw yɛrɛ olu jɔrɔlen don kosɛbɛ ni waati ninnu la k'a sanga ni Banbati tigilamɔgɔw ka binkani wale ye nin yɔrɔ kofɔlen in na. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. An ka Mali warimaraso ka lafasali tɔnjɛkulu min ye Sinabefu ye olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛna baarabila boloda ko baarabila in kɔni tun bɛ tali kɛ u ka laɲini 15 de la min ma se ka sabati halisa. O hukumu kɔnɔna la baarabila in kɔni o bɛna daminɛ avril kalo tile 17 san 2025 waatiw la ka taa se avril kalo tile 19 ma san 2025 minuit waatiw la. O y'a yira k'a fɔ ko ni baarabila in kɔni na to sen na kudɛ ni u ka laɲiniw ma kɛ sabatifɛn ye. Mali ni Burkina ani Niger olu bɔlen kɔfɛ CEDEAO ka tɔnjɛkulu la. CEDEAO kiiribulon y'a yira k'a fɔ k'u y'u mago bɔ EAC jamana ka kow la min bɛ tali kɛ Mali ni Niger ani Burkina Faso k'u da tɛ u ka kow la bilen. Bi araba ni o bɛnna avril kalo tile 3 ma san 2025 Professeur Samake ni ale ye Gabriel Touré baarakɛla ye. Fiɲɛ bɔra dira ale kɔni ma fɔlɔ yanni a ka kiiritigɛdon cɛ min bolodalen don avril kalo tile 24 san 2025 waatiw la. An bɛ an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye. Ni waati in na Burkina Faso jamana ɲɛmaa kɔni kɛlen don ka maa 32 bɔɲɔgɔnko kɔni olu ɲinini daminɛ jamana kɔnɔna la ka sabu kɛ k'a fɔ k'u ni Banbati lamɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Banbati kɛwalew la Burkina Faso jamana kɔnɔna la. Laseli kɛra u ka minisiriso fɛ min ka baara ɲɛsinnen don lakana sabatili kow la. Guinée Conakry jamana ɲɛmaa ni o ye Général Mamadu Doumbouya ye a y'a laseli kɛ a y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ yɛlɛma donni na sariya sun na n'o ye référendum constitutionnel ye ko o kɔni bolodalen don ka bila septembre kalo tile 21 na san 2025 kunnafoni lasera Général Amara Kamara fɛ ni ale ye jamanakuntigi ta babu sintigi ye. Ni ne bɛ da sigi bi an ka kunnafoni sentellimanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ.